Jɛkulu min sigilen don kunnafoni laselaw ka hakɛw kɔkɔrɔma doni kama olu ye lajɛrɛ kɛ ka kɛ ni bi alamisa ye avril kalo tile 14 kunnafoni laselaw yɛrɛ ka jabalasoba la lajɛrɛ min kɔnɔna na u y'u ka dɛmɛ ani ka jamana kɔnɔdenw ladɔniya ba Sidiki Ture ni ale ye kunnafoni lasela ye ale ka lahalayaw kan hakili o kunkan kow la. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ waati min na sisan ni o ye sunkalo waati ye ɲina sunkalo bɛnna waati ma tile ka farin wagati min na wa fiɲɛ kalama fɛnɛ o bɛ ci kosɛbɛ min ko kɔnɔna na mɔgɔ minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don ba kɛrɛfɛlaw ma a caman bɛ tile babolo kɛrɛfɛlaw na an ka kunnafoni ɲinaw ye munumunu salo dɔw kɛ a koɲɛw kan. O tɛmɛnen kɔfɛ assurance automobile ale ye sɛbɛn ye min bɛ taa bolifɛntigiw fɛ min bɛ se k'a to n'u ye kungo sɔrɔ don n'a nataw la o ka se ka don o jigikɔrɔ nka yalisa nin gafe in takun ye jigiya min ye o jigiya in falen don wa ninnu de ye an ka bakurunbaw ye an bɛna dɔwɛrɛ fala minnu kan k'olu walawala ka di aw ma. Foli tanu kɛrɛnkɛrɛnnen an m'o kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a la ka lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani aw minnu b'a la ka lamɛn radio émergence fiɲɛ sira sanfɛ 91 ni murumuru 5 aw bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna na i n'a fɔ n bɔra ka fɔ ɲɛna bakurunba la cogoya min na kunnafoni laselaw ka jɛkulu min sigilen don u ka hakɛw kɔkɔrɔma doni kama olu ye lajɛrɛ kɛ ka kɛ ni bi alamisa ye avril kalo tile 14 kunnafoni laselaw olu ka jabalasoba la n'a bɛ wele ko maison de la presse lajɛrɛ in kun ye k'u ka dɛmɛ ta ani ka jamana kɔnɔdenw ladɔniya mankan min bɛ ba Sidiki Ture ale ka tagaliko la hakila sabula a sugandira ka kɛ cakɛla ye nka jamana ɲɛmɔgɔw olu ma se ka u bolonɔ bila a sɛbɛn na u ye nin lajɛrɛ in kɛ k'u ka kɔkɔrɔmadoni ta ka ba Sidiki Ture ale sɛgɛrɛ a kɛnɛ kan maison de la presse ɲɛmaa Banjugu Dante ale tun bɛ yen nɔ fɔ ka lase kunnafoni lasela caman wɛrɛ ma MCTV yɛrɛ tɔgɔ la Umar Koyita ale tun bɛ yen nɔ a ye kɔrɔfɔ minnu sɔrɔ a kɛnɛ kan an ka olu lajɛ. Lin lajɛrɛ in kɔni kun ye min ye walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ min kɔni ye organisation fêtière de la presse min ye kunnafonidilaw olu ka jɛkuluw kɔni minnu bɛ yen min kɔni bɛ kɛ sababu ye k'u ka lasigiden 3 k'olu bila ka taa haute cour de la communication kɔnɔna na walasa ka se ka u jɔyɔrɔ bonya a jɛkulu kɔfɔlen o kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na o jɛkulu kɔfɔlen ninnu kɔni ye mɔgɔ 3 olu ta minnu kɔni cɛ la ba Sidiki Ture ale kɔni tɔgɔ tun b'a la président de la transition n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale kɔni ye sɛbɛn min ta n'a bɛ fɔ o ma ko décret présidentiel walasa ka se ka u ka tali ka laɲɛnamaya o kɔni tɔgɔma ye o ko la o hukumu de kɔnɔna na u farala ɲɔgɔn kan bi walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ko kan hali n'a sɔrɔ tɔ 2 minnu bɛ yen olu kɔni ye kalikusiyɛn ni ka baara daminɛ k'a sɔrɔ u ma ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ minnu y'u bila ka taa nin ci kɔfɔlen in na. An ka sɔgɔmada n'a lajɛrɛ n'an b'a wele ko assemblée générale d'information a bɛ kun damadɔ kan a kun fɔlɔ yɛrɛ o ye ka maa minnu bɛ yen n'u bɛ kunnafoni kɛ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko dɔw bɛ sen na i n'a fɔ an ka maa minnu kan ka taa hakili la o maa 3 minnu sugantira jamana kuntigi ka sugantili sɛbɛn kɔnɔna la a ye maa 2 tɔgɔ bɔ kelen dɔ tɔgɔ ma bɔ a ko ye kunnafonidilaw tɔɔrɔ a ko ye misimisi kɛ kunnafonidilaw la an bɛ ɲɛɲinini ko o ko la n'o ko bɛ cour suprême niveau la bi an bɛ fɛ ka a yira jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ kunnafonidilaw ni information ɲuman ka kan o de kama an ye assemblée générale in kɛ fɔlɔ ka information di bɛɛ ma bɛɛ k'a dɔn a ko bɛ dabolo min na bi walasa a bɛ fɔ minnu ma ko action obsolète maaw ka b'u yɛrɛ ma k'a fɔ u bɛ kɛlɛ k'u yɛrɛ ye o ka bɔ a la n'a bɛ kɛ ko ye an ka jɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka a yira Mali kiiritigɛso la k'a fɔ kunnafonidilaw u dalen b'u la u jigi b'u kan k'a fɔ kiiritigɛso ye jamanaden bɛɛ de ye ka hakɛ latimɛli yɔrɔ ye o tuma la an fana y'a yira bi ni assemblée générale d'information in kɔnɔna la k'a fɔ an jigi bɛ an ka kiiritigɛso kan n'o ye cour suprême ye k'a fɔ anw ye laɲinini mun kɛ o laɲinini a bɛ sira sɔrɔ wa an sigalen t'a la fana k'a fɔ u bɛna Mali presse jɔyɔrɔ dɔn k'u ka bonya lasigi u ma k'u ka laɲinini sira d'u ma. Min ye maison de la presse de Bamako ye o ɲɛmɔgɔ ye ale kɔni b'a ɲini président de la transition fɛ k'a kana mɔgɔw lamɛn minnu kɔni tɛ tiɲɛ f'a ye. Président Assimi an b'a fɛ a k'a dɔn maliyɛn kulu cɛ la jugu t'a la maliyɛn bɛɛ b'a fɛ maliyɛn si tɛ yen min m'a ɲini waati dɔ la fanga ka di denmisɛnnin ma denmisɛnnin min sago b'a yɛrɛ la n'a bɛ se ka kɛ sababuya ye minnu bɛ jɛdoya ta ka Mali sɛgɛrɛ a ka dabila mankanbaden a ka bɔ o kɔnɔna na a ka kuma ko bɛ se ka dilan cogo min na a ka dilan ten o tɛ siran ye o tɛ fɛn wɛrɛ ye minnu bɛ yen n'u bɛ dunni ni baara ta diɲɛ don o don k'u b'a fasa da k'a kule k'a tɔgɔ fɔ
k'a majamu u t'a ɲi ye kumaw kɔrɔ o ye kojugu de ye ka taa dɔw wele ninnu ye sa transition soutien ye ninnu ye nin ye ninnu ye nin bɛɛ bi transition soutenir bɛɛ b'a la ka accompagner donc a kana dɔw ka kuma ta k'o don a tulo kɔrɔla la k'a kɛ i n'a fɔ maliyɛn jugu bɛ yen maliyɛn ɲuman bɛ yen minnu b'a la k'o tɛgɛrɛ kelen fɔ a ye o ye tɛgɛrɛ fɔ kunu mɔgɔ ye ka tɛmɛ wa sini u b'a fɔ dɔ ye. k'aw ladɔnniya k'a fɔ min kɔni ye aki ye n'o ye autorité de la communication ye ale kɔni mɔgɔ 9 de b'a kɔnɔ mɔgɔ 3 fɔlɔ kɔni olu bɛ sigi président de la république fɛ wa a jɛkulu kɔfɔlen ɲɛmɔgɔ o bɛ sɔrɔ o mɔgɔ 3 ninnu na olu kɔni bɛ san 7 de kɛ wa dɔ tɛ fara o kan min ye président de l'assemblée nationale ye n'o ye an ka lasigidenw kɔni ka président ye o fana bɛ mɔgɔ 3 ta olu fana bɛ san 6 kɛ dɔ tɛ fara a kan wa a tɔ 3 olu kɔni bɛ ta kunnafonidilaw ka jɛkulu minnu bɛ yen olu mɔgɔw fɛ walasa k'a dafa mɔgɔ 9 la. o kunnafoni tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ tɛmɛ ni an ka sunkalo o kunnafoniyaw ye sunkalo ale ye kalo ye min bɛ bɛn farafinsan ale kalo 9nan ma kalo do fɛnɛ min dabɔlen do ko to ɲɔgɔn ta la hinɛ ɲɔgɔn na ani ɲɔgɔn dɛmɛ o kalo do kalo min kɔnɔna na fantan fara fama kan bɛɛ lajɛlen bɛ i yɛrɛ bila fantanya o golo kɔnɔna na sabula mɔgɔw bɛ tilen ka sɔrɔ u ma dumuni kɛ u ma ji min nka jateminɛw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ kalo do fɛnɛ kalo min kɔnɔna na a gɛlɛya o fanga ka bon kosɛbɛ min ye komi kɔnɔna na an ka kunnafoni na Kanja Tarawele ale ye munumunu salo dɔw kɛ ni lahalaya ninnu kan a ye jaabiya minnu sɔrɔ an ka olu lajɛ. Kalo bɛɛ la ale kelen kalo ye min bɛ kuranɛ kɔnɔna na silamɛw bolo sunkalo ye Alahu Taala ka kalo barikama ye min kɔnɔna na maaw bɛ sun ani ni don kɛrɛnkɛrɛnnen b'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko Leila Alkadr n'o ye latigɛ su ye sunkalo kalo o kan ka kɛ nɔgɔya kalo ye nka silamɛw y'a yira k'a fɔ ko sunkalo kalo kɛlen do gɛlɛya kalo ye wa u y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta ka lajɛ jamana ɲɛmaaw nɔba bɛ o gɛlɛya la ka d'a kan olu kan ka dumunifɛnw sɔngɔ sigi. labɛnni ye mun ye donc gɛlɛya de bɛ jamana kɔnɔ donc feerekala o bɛ hinɛ jamanadenw la pour que u ka dɔ bɔ minɛnw sɔngɔ la pour que sunkalo bɛ se ka bɛn nɔgɔya la cogo min na donc jamana kuntigi fana a b'a filɛ fɛn mun ye sɔngɔ ka gɛlɛ a ka nɔgɔya donc parce que an b'a jateminɛ olu ye jamana ta cogo min na u kɔ donnen do jamana la dɔɔnin quoi. O ta bannen maa dɔw da magara kurantigɛ banbali min bɛ dugu kɔnɔna na fo ka taa se dɔ farali dumunifɛnw sɔngɔ kan dumunifɛn minnu ni maaw mago bɛ jɔ u la joona na ko nin ko damadamani kɛlen do ka sunkalo labɛnniw gɛlɛya silamɛw bolo. Ne kɔni bolo sunkalo in kan ka labɛn cogo min kurantigɛtigɛba in parce que funteni bɛ kojugu dɔ ka b'o la u ka nɔgɔya hali n'u b'a tigɛ journée fɛ u ka sufɛla to mɔgɔw ye parce que a ma nɔgɔ musokɔrɔbaw ni cɛkɔrɔbaw b'a la ale ni balo ka nɔgɔya parce que sunkalo ne ka jate la sunkalo mana seri dɔ bɛ fara an ka fɛnw kan or que normalement sunkalo kan ka kɛ nɔgɔya wagati de. sunkalo labɛn kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye sunkalo labɛn kɔni ye minɛnw nɔgɔyali ye parce que n'i y'a mɛn sunkalo hadamadenw mago bɛ minɛnw de la pour que ka se ka sun kɛ nɔgɔya la bon n'o minɛnw gɛlɛyara hadamadenw ma wajibi sun bɛ gɛlɛya o ma parce que suntigɛ tɛ taa musaka kɔ bon suguru tɛ taa musaka kɔ bon olu dun bɛɛ ye dumuni ko de parce que pour que i ka se ka dumuni ɲɛnama sɔrɔ ka se ka force sɔrɔ ka se k'i ka sun kɛ bon dun olu tɛ se ka ɲɛ wari bɔ kɔ bon n'o a fɔra ko minɛnw da ka gɛlɛn directement i b'a ye sun bɛ gɛlɛya bon n'i ye dun y'an ka sun jateminɛ bon jamanadenw talen don otage de la parce que i b'a jateminɛ faamaw ni commerçants de kɛlen don ka jamanadenw gɔnɔ minɛ parce que i b'a ye faamaw b'a fɔ k'u ye exonération kɛ ka minɛnw fɛnw nɔgɔya commerçants ma bon i dun ma olu commerçants kelen olu bɛna prix da minɛnw kan i bɛ sɔrɔ c'est à dire jamanadenw tɛ se ka a san bon ne dun ma exonération ne ma nafa y'a la parce que n'a ma faamaw ye nɔgɔya k'olu ye bon jamanadenw kan ka bɔ nɔgɔya kana mais nɔgɔya bɛ kɛ jamanadenw tɛ nɔgɔya y'a la bon o kɔrɔ ka ko jamanadenw c'est à dire olu de ye mɔgɔ sɛgɛnnen ye quoi. sunkalo kɔni kan ka labɛn cogo min na mɔgɔw u ka fɛnw prix nɔgɔya quoi u ka fɛnw prix nɔgɔya pour que sunkalo bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔw ma sukaro a da ka gɛlɛn tulu da ka gɛlɛn donc sunkalo in na n'u y'o prix nɔgɔya sunkalo a bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ ma hali bitigitigiw yɛrɛ ma mais ni fɛnw da ka gɛlɛn sanni tɛ se ka kɛ kun bɔ fɛnw da ka gɛlɛn e yɛrɛ i bɛ sun i t'a dɔn ni suntigɛ sera sukaro t'i bolo i bɛ taa sukaro san sukaro kilo ka gɛlɛn. hakilina jiginna sunkalo ye hinɛ kalo ye an kana ba ma yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye.
Alibi sungalo kunafonia kɔnɔna na ɲina sungalo ale bɛnna ni waati ye tile fanga ka bon wagati min na fiɲɛ kalama o bɛ ci sungalo dun kɔnɔna na mɔgɔw b'u yɛrɛ tanga ko caman ma ni k'u yɛrɛ minɛ ko caman ma nka mɔgɔ minnu fana ka sigiyɔrɔw bɛnnen bɛ ba kɛrɛfɛlaw na a caman bɛ tilen badawolow la walasa ka se ka tile fanga ka o tɛmɛ o kan o de hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni ɲinina Julienne Jakite ale ni Cheikhmar Kolobali olu ye munumunu salo dɔw kɛ a koɲɛw kan u ye jaabiya minnu sɔrɔ an ka olu lajɛ. Ni ye ɲɛgɛn kaɲɛ 12 ye bada la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kalabankuru ni o ye Bamako quartier misɛnnin dɔ ye. I n'a fɔ san o san funteni kɔni bɛ kɛ ni sababu ye maa caman olu bɛ u kunda bada kan cɛ fara muso kan foli ka taga se denmisɛnninw ma walasa ka u yɛrɛ kisi funteni ani tile ma. Bawo sungalo ale bi senna ni wagati in kɔnɔna na. Ɲina sungalo ale funteni barika ka bon kosɛbɛ ni o bɛ ka kɛ ni sababu ye ka gɛlɛya caman lase malidenw ma. O kama maa caman ye a kanu ka u senfa ka se bada la. Bon, i b'a dɔn sisan tile ka farin kojugu parce que n'an y'a ta k'a lajɛ an ka température a bɛ taa fo 41 degrés des fois. Donc i bɛna baara la yirisumaw bɛ yen nɔ de fait que i bɛ sun na n'i tora so courant bɛ tigɛ ne yɛrɛ bɔra so san ne y'a so courant tigɛlen ni ne bɔra so. Bon i bɛ bɔ i bɛna baara la fiɲɛ bɛ ci pour que au moins i ka se ka i ka sun na bato ka ɲɛ en même temps ji bɛ yen bon fɛn bɛɛ besoin bɛɛ bɛ yan quoi bon an bɛ min fɔ autorité u ka se ka fɛɛrɛ kɛ courant tigɛ la sinon maliyɛnw kɔni sɛgɛnna courant tigɛ la n'a ma ɲɛ jamana bɛ difficulté la température sugu dɔw b'an kan an ka cɛkɔrɔbaw bɛ an ka musokɔrɔbaw bɛ u tɛ se ka chaleur supporter donc an ye jeunes ye an ta a bɛ se ka faamuya dɔɔni mais u k'u miiri o yɔrɔnin na u ka fɛɛrɛ kɛ u ka courant tigɛ nɛmɛ hali n'u b'a tigɛ a bɛ se ka kɛ u bɛ se ka kɛ sufɛla ye 1 heure de temps ninnu o bɛɛ bɛ faamuya mais tile ka farin nin wagati la n'a fɔra mɔgɔ bɛ sun na courant ka tila ka tigɛ tuguni a ma nɔgɔn donc an b'u deli u k'a lajɛ u ka ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ni min kan ka kɛ u k'o kɛ pour que maliyɛnden bɛɛ ni bɛ se ka lafiya sinon jamana in bɛ yɔrɔ min na sa a ka di maliden bɛɛ. Ne nana bɔ a la funteni ka ca kojugu o bi fɛnɛ kurantigɛw ka ca ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn fɛn fɛn bɛ ka kurantigɛw caya n'a fɔra ko sɛgɛn bɛ yen nɔ o bi fɛnɛ kow ka ca u bɛ ka tila ka kuran tigɛ o bi fɛnɛ funteniw fɛnɛ bɛ yen nɔ bon an kɔni nana ba la an nana koli de la pour que funteni bɛ se ka an bila cogoya min na an bɛ su bɛɛ ban kuran bɛ tigɛ 19 heures a bɛ na fo 0 heures walikele a bɛ na fo 1 heure wagati bon a bɛ tila ka a n'a nana o la a bɛ tila ka tigɛ 10 heures wagati fɛnɛ fo midi wagati ninnu bon a b'a lajɛ ka ci lase Mali président ninnu ma wa u bɛ se ka solution kɛ mun bɛ se ka kuran tigɛ bali wa. Bon tiɲɛ yɛrɛ la ne sera ne kun dalen don métier filɛ la kuran tigɛra. Kurantigɛ nɛma tɛ fan si tile fɛnɛ Mali la bɛɛ b'a kalama bon yɔrɔ kelen min n'i bɛ lafiya ye bada in an bɛna an ko fiɲɛ m'an fili an bɛ sumaya n'an kalayara tugun an bɛ jigin ji la i ma mɔgɔ ye fan bɛɛ bɛɛ bɛ ji la an nakun o de ye. Ji foli ka taga se dumuni ma o ye fɛn ye dankarili bɛ kɛ min na sungalo kɔnɔna na ni dun ye funteni ta ka a lajɛ gɛlɛya caman bɛ a kɔnɔ nin waati in na o dɔ ye kurantigɛ banbali ye ni o yɛrɛ de kɛra ni jama fanba bɛɛ ka fɔta ye o de kama walasa ka u ka su nɔgɔya u bolo u ye a laɲini ka taa bada la ni ka nɛɛmaya sɔrɔ. An bɛ sungalo kunnafoniyaw kuncɛ ni marabolo kunnafoniyaw ye minnu bɛna lase aw ma Fatumata Tarawele fɛ. Aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la an bɛ fɔlɔ Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bafulabe Ali Serikili la tasuma dɔ wulila Bamafale ni a kɛra sababu ye ni ka yiri yɔrɔ dɔw tiɲɛ fo ka taa se saga 7 bɔɲɔnko ka olu jeni minnu kɔni bɛ tali kɛ cajiyɛnsiw kan kɛra ka sanga ni jumadenw avril kalo tile 8 san 2022 tasuma in kɔni kini kun ma dɔn hali bi maa ni kɔni ma to nin tasuma kin na an bɛ taa Ɲoro di Sahel la tungarankew minnu bɛ Ɲoro di Sahel olu faralen ɲɔgɔn kan ni u ka jɛkulu u bɛ tali kɛ Sunpu ani Ɲoro erenu kan olu ye dɛmɛ dɔ di maa degunnenw ma Ɲoro dugu kɔnɔ min kɛra avril kalo tile 10 san 2022 ni dɛmɛ musaka u bɛ taa i jɔ sefawari miliyɔn 4 o bɔɲɔnko kan min bɛ tali kɛ malobɔrɔ 150 bɔɲɔnko kan fo ka taa se sukarobɔrɔ 50 o bɔɲɔnko ma dɛmɛ in dira maa minnu ma u bɛ tali kɛ cɛsatɔmusow kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilaka minnu ntanyana k'u musow to yen fo ka taa se minnu bɛ kaso la ani maa lejuratɔw ani maa minnu ye u sigiyɔrɔw bila degun sababuya la ka bɔ Janjume dugu kɔnɔ nin waleya in kɔni fora kosɛbɛ dɛmɛ sɔrɔbaw fɛ ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa Segukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina Ale Serikili la
angɛrɛ sɔngɔ o yɛlɛni fɔɔ ka taa se jɛkulu min yɛrɛ sigilen don kɔlɔn kɔnɔ olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ fɛn min ye kɔlɔn kɔnɔna baaraw la o de kɔni kɛra lajɛrɛ dɔ babusen min kɛra Masina lajɛrɛ min ni a labɛnna sɛnɛkɛlaw ka jɛkulu fɛ ka sanga ni avili kalo tile 10 san 2022 lajɛrɛ kɛba ninnu kɔni ye laɲini camanw kɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ angɛrɛ sɔngɔ jiginni na fɔɔ ka taa se angɛrɛ o ɲumanw sɔrɔli ma ka tila ka u ka gafe min bɛ sɛnɛko bunakun kan ka o lajɛ kura ye fɔɔ ka taa se sɛbɛn kura wɛrɛw dilanni ma ni u bɛ kuma jiko o gɛlɛyaw kan fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ka soba n'o bɛ tali kɛ chambre d'agriculture kan o min bɛ Segu o ɲɛma ale ye foli kɛ ni hakilina in na kosɛbɛ o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. marabolo kunnafoniw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniya tɔw ye i n'a fɔ n bɔra ka fɔ na bakurunba la cogoya min na assurance automobile ale ye gafe ye min bɛ ta bolifɛntigiw fɛ min kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye ni dɔnni a nataw la ni gɛlɛya ye bolifɛntigiw sɔrɔ walima u ka bolifɛnw sɔrɔ assurance in bɛ se ka jɔ u jigikɔrɔ cogoya min na nka an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi assurance in bɛ ta jigiya min kama yalasa o jigiya falen don wa yalasa ka se ka o jaabiya sɔrɔ Sheikh Kulibali Maisa Jalo olu bɛ o jaabiyaw di an ma. An ka mobili bolilaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ma nafa foyi ye assurance ko kɔni na sabula a yirala k'a fɔ ko assurance kɔni ye fɛn dɔ ye min kɔni bɛ se ka dɛmɛ lase mobili bolilaw olu kɔni ma ala m'an kisi don min na ni kasara dɔ kɔni binna olu kan nka olu nana ye k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi olu kɔni tɛ ka jɔyɔrɔ ye assurance ko kɔni na. Assurance bɛ ta chauffeur de kama ani mobili kama ani i bɛ passager minnu ta an'olu kama mais Mali assurance ko ye mun ye ni se t'i ye hali ni accident sɔrɔ ko moyen t'i ye jo tɛ d'i ma parce que a ko tɛna hali n'a taara fanga la i tɛ jo sɔrɔ a la o kɔni o ye problème ba ye Mali assurance ko la ni la bolifɛn tiɲɛra fɛnɛ a tɛ sara o kɔni tiɲɛ yɛrɛ la vraiment o kɔni assurance kɔni an bɛ assurance ta on b'a assurance ta parce que sababu kɛ a bɔra k'an k'a ta k'an yɛrɛ assurer n'a ye. An yɛrɛ kɔnɔ la fili assurance ko la parce que assurance an b'a ta an b'a jɔyɔrɔ ye an kɔni b'a ta an ka mobili la ka boli n'a ye i b'a ta i t'a nafa ye mobili yɛrɛ la parce que n'i ka mobili ye problème sɔrɔ a ye choc sɔrɔ assurance tɛ mɔgɔ tɛ ye i b'a papier kɛ ni polisi b'a constat kɛ ka taa n'a papier i taa assurance la assurance mɔgɔ tɛ wari d'i ma o ti kunnafoni o bɛ dɛlɛ d'i ma dɛlɛ tɛ bɔ a sira fɛ bon e mɔgɔ min bɛ taga an ka segin na kuma bɛɛ bɛ taga an ka segin na e yɛrɛ dun bɛ baara de la a bɛna kɛ sababu ye dɔw i bɔyɔrɔ ka jan ka taa yen i bɛ dépense min kɛ ka taa nɔfɛ i tɛ ka fɛn sɔrɔ nafa t'a la an bɛ décourager an b'a to yen assurance mɔgɔw t'i wele bilen e yɛrɛ bɛ décourager e bɛ ja kɔ. Dawuda Dabo ni ale ye assurance salon vie ɲɛmɔgɔ dɔ ye ale kɔni ye fɛn caman fɔ an ɲɛna assurance ko taabolo kɔni la. Assurance kɔni nafa tɛ fɔ ka ban sabula diɲɛlatigɛ kɔnɔ n'i ye baara o baara la hali aw filɛ baara min na risque bɛ se ka k'a kɔnɔ assurance nafa fɔlɔ ye fɛn min ye a kɔni t'a to k'a fɔ ko dégâts tɛ causer ou bien risque tɛ réaliser mais ni risque réalisera solution jumɛn de bɛ kɛ mɔgɔ bolo pour que i ka se ka porte de sortie sɔrɔ assurance kunba fɔlɔfɔlɔ y'o de a tɛ accident bali ka kɛ o nka ni ye accident kɛ don min solution jumɛn de bɛ k'e bolo o donni na pour que i ye dégâts min causer pour que i ka se ka bɔ o dingɛ kɔnɔ assurance kunba fɔlɔfɔlɔ o y'o de ye c'est pour que i ka se ka moyen dɔ bila sen kan i b'i ka baara kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ baara sugu bɛɛ ye don min na ni gɛlɛya dɔ cunni kan i ka baara kɔnɔna na a bɛ se k'i ka baarakɛ minɛn tiɲɛ komi a bɛ se ka kɛ ka mɔgɔ dɔ bana e sababu la donc n'o kɛra don min pour que assurance ka se ka i boloma dɛmɛ pour que i kana to i kelen n'a don parce que a dɔw la n'i ka jagokɛyɔrɔ de don n'a tiɲɛna a bɛ se ka kɛ o ye ka jago binnen ye ou bien n'i ka baarakɛyɔrɔ n'a tiɲɛna ni solution tɛ yen o ye baara binnen ye nka assurance kun ye min ye pour que o don min na ni ko in cunni kan i ka se ka solution sɔrɔ boloma dɛmɛbaga sɔrɔ min bɛ se k'i dɛmɛ i ka bɔ i ka dingɛ in kɔnɔna na. Hakilijigi boloma an ka mobili bolilaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko assurance ko kɔni bɛ ka olu kamana gan an bɛ don min na i ko bi sabula a kɔni tɛ ka kɛ i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na o de hukumu kɔnɔna na ko olu kɔni bɛ wele bila maa minnu bɛ assurance ko kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma yaasa assurance waliyali ko ɲuman o kɔni bɛ se ka sabati cogo min na.
ni kunnafoni tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ tɛmɛ ni an ka jamana kokan kunnafoniyaw ye minnu bɛna lase aw ma. Fatumata Jalo fɛ. Ayaw bisimila aka bi kokan kibaro konnana. Arabadon Afrika lo tile 13 Ivoirian ka premier ministre ni oye Patrick Achier ale kɔni aka barabla sebondi ani aka gouvernement maw. O de hokum konnana Alassane Ouattara kɔni la filike min konnana aye ayira ka fɔ ko maa 30 bɔɲɔgɔn kɔni bɛna bila ni maa ninnu nɔ na dɔgɔkun nata minnu ni ani u bɛna baara kɛ ɲɔgɔn bolo. Tarata tɛmɛnen Niger polisiw dagayɔrɔ ka faraga u ka garde national maaw dagayɔrɔ kan binganikɛwale maa dɔw kɔni ye binganikɛwale ta ka olu sɛgɛrɛ min kɛra sababu ye ka polisi maa 7 olu bɔnɛ ani na ale ni garde national maa 4 wa ko ni ye a ta k'a lajɛ ko ni binganikɛwale ɲɔgɔn dɔ delila ka kɛ zone des 3 frontières la o yɔrɔ min ni binganikɛwale maa ninnu kɔni kelen don ka yen kɛ o dagayɔrɔ ye min ni u bɛ binganikɛwale ta ka jamana kɔnɔden gansanw ale ni lakana tigilabaw sɛgɛrɛ. Afrique du Sud ale jamana kɔnɔna sanjiba min nana o kɔni kɛra sababu ye ka maa 306 ka olu bɔnɛ u ni na KwaZulu Natal ale dugu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni tiɲɛni ninnu ye u ka jamanakuntigi Cyril Ramaphosa ale kɔni tagama kɛ ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ yen dukɔnɔmaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ji kɔni ye maa minnu faga olu ka denbaya maw. An bɛ don min na eko bi furukufuruku kɔni bɛ Faransi jamana ale ni Centrafrique jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan u ka wasabulon maaw kɔni laseli kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ni ka yira k'a fɔ ko u bonyanen tɛ Faransi ale jamana maaw fɛ ko ni ye a ta k'a lajɛ ko u kɔni bɛ ka nin waleya in k'u la ka kɛ ni Wagner kulu maaw nalen ye Centrafrique jamana kɔnɔna na o maa minnu ni o ni maaw kɔni kelen don ka yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ binganikɛwalew kɛ la Centrafrique ale jamana kɔnɔna na. Jamana kokan kunnafoniyaw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ segin ka na an yɛrɛ fɛ yan nɔ kunnafoni kuncɛla an bɛ tɛmɛ ni sigarɛti o kunnafoniyaw ye. Sigarɛti ye fɛn ye min ka jugu a minbaga ma wa mɔgɔ minnu bɛ a kɛrɛfɛ fɛnɛ a ka jugu olu fɛnɛ ma. Mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ sigarɛti min u ka laɲini ye u bɛ se ka sigarɛti yɛrɛ bila cogoya min na nka u tɛ ka se k'a bila. Kun jumɛn de la sigarɛti minnaw tɛ se ka bɔ sigarɛti min na an ka kunnafoni na Umu Jakite ni Maisha Jalo olu ye kunnafoniya dɔw sɔrɔ a kɔɲɔw kan an ka olu lamɛn. Sigarɛti ale kɔni ye fɛn an b'a fɔ min ma nazarakan na ko excitant bibina ni a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔna na maa caman kɔni bɛ sigarɛti min nka ni a ta k'a lajɛ fana maa caman a kɔni ka di olu ye ka u yɛrɛ bɔ sigarɛti bolo nka u kɔni tɛ ka se. Bon, sigarɛti kɔni ne bɛ sigarɛti min depuis 1967 a ka di n ye mais n ma se k'a bila dɛ parce que ne mana décision ta waati waati n ma se k'a bila tiɲɛ yɛrɛ la nɛgɛ bɛ na na. A tɛ kɔngɔ bɔ n na a tɛ minɔgɔ bɔ n na nɛgɛ bɛ na n tɛ se k'a bila a kɔni m'an bali foyi la parce que n bɛ taa yɔrɔ n bɛ se ka 10 kilomètres kɛ n sen na n ma foyi tiɲɛ ye min kɔni b'a dɔn a ma ɲi. A ka di n ye comme a ka di sigarɛti minna bɛɛ cogoya min na k'a bila bon en fait u b'a fɔ an ye cogoya min na ko anw fɛ farafinna yan u bɛ sigarɛti bila ka na an ma tu sais que tubabu ko don ko an ka sigarɛti nicotine ka ca ni tubabu yɛrɛ ka nicotine ye bon je pense que nicotine de bɛ dépendance créer nicotine de bɛ sigarɛti bilali gɛlɛya sigarɛti minna ma voilà quand an ka sigarɛti nicotine ka ca peut-être c'est dû à ça et puis sigarɛti minna fana bɛ siran des fois est ce que tellement a mɛnna ka min il a le réflexe il s'est dit que est ce que ne ye sigarɛti bila est ce que a tɛna fɛn dɔ kɛ n na donc o siran in de bɛ an caman bali ka bɔ a la mais j'espère qu'on va surmonter cette peur là quoi. Awɔ ne bɛ sigarɛti a ka di k'a bila yɛrɛ bon mais an ni ye kuma dɔ olu kuma dɔ a nɛgɛ bɛ kɛ n na quoi. Ni kelen don a nɛgɛ bɛ kɛ n na donc ni n bɛ n terikɛw kɛrɛfɛ u bɛ k'a min a nɛgɛ bɛ kɛ n na k'a min n fana b'a min u nɔfɛ n'Ala sɔnna ma a bɛ Ala bolo. Bon fɛn min bɛ n tɛ se ka bila ko n fitinin dɔ de don mais n bɛ se k'a bila fana quoi ko fitinin mun don parce que n delila la yɔrɔnin kelen bɛ n tɛ se ka bila. Awɔ a ka di ne ye ka bila bon a ka gɛlɛn quoi a nɛgɛ ka bon trop ma sigarɛti n'a donn'i la ka ban a bilali ma nɔgɔn quoi nicotine de b'a la. Hakilina jiginna ni kɔni a ta k'a lajɛ delina o de b'a tɔ sigarɛti minna caman olu tɛ ka se ka u yɛrɛ bɔ sigarɛti bolo sabula ni a ta k'a lajɛ olu kɔni digira sigarɛti la a ka gɛlɛn olu bolo hali ni a ka d'u ye ka sigarɛti bila. Ka sanga ni o ye an ka sɛbɛn caman kɔni ye a yirana an b'a fɔ min ma ko rapport scientifique ko sigarɛti ale kɔni ye sisi ye ko o kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka cancer ka o bila a minbagaw la. Umu Jakite ka nin kunnafoni de bɛ an ka su in na kunnafoniyaw kuncɛ an sera ka minnu sɔrɔ k'olu walawala ka di aw ma an b'aw fo aw ka lajɛliko ɲuman na su hɛra Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma.